Voilà, Mifa production jabaran filɛbagaw an ka foli b'aw ye an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan an sera APDS la APDS n'u ka chaise o sigilen bɛ Banankabugu la u kelen don ka kan dɔ labɛn kan mun kɔnɔna na u bɛ denmisɛnninw détecter u ni espagnol dɔw bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ denmisɛnnin ninnu ta olu la ni mun ye chance sɔrɔ u bɛ taga fɛn min ye a garisɛgɛ filɛ Espagne kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ depuis baara daminɛw an ni maa caman ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka na se u ka ko daminɛw la bɛ a jate minɛ u ka ɲɛmaaba yɛrɛ ani ale yɛrɛ kumara an y'a ɲininka hakilinaw na n'a tɔgɔ ye Ibrahim Kulubali ale ye fɛn min fɔ an k'o lamɛn. Bon kan bon an ka jeu dɔ labɔ ko Basara Bagayogo ale de ka sababu la seni kan ye an ka terrain na bon an ka carré ne kan ta ko 7e ye 7e édition bon on est école ni fɛn caman kɔfɛ ani an tilalen caman dɛsɛlen sport la de la temana an fara ɲɔgɔn kan ka nin créer quoi donc association pour le développement du sport an ka sigida kɔnɔ voilà. Développement du sport o kɔrɔ ka se ka farikolo ɲɛnajɛ ka a la yakubaya. Bon an bɛ discipline saba de kɛ mais fila de bɛ activité la kosɛbɛ n'o ye football ni basket ye voilà an bɛ fɛn kɛ an bɛ fɛn kɛ n'o ye basket k'an dɔrɔn ye. Bon basket kɔni na tiɲɛ tiɲɛna Ala barika la an ye mɔgɔ caman labɔ a bɛ taa mɔgɔ 40 na mɔgɔ 30 ko fɔra mɔgɔ 40 na. A b'o bɔ san. Bon certes voilà comme déjà u yɛrɛ sariya dɔ bila kɔsani na fana bɛ nin fɛn min kɛ k'an kun informer an caman informer bon dɛmɛ yɛrɛ tɛ taa fɛn wɛrɛ kɔ n'an yɛrɛ tɛ an yɛrɛ ka jɛkulu yɛrɛ sigilen b'o kan an de b'an yɛrɛ dɛmɛ mɔgɔ b'an dɛmɛ ni yɛrɛ minɛ cogo min na mɔgɔ bɛ minɛ o cogoya kelen na voilà an ka dɛmɛ an bɛ dugawu de kɛ denmisɛnninw ye Ala b'u ta ɲɛfɛ hali bi ni kaba bɔra équipe min na u k'u kɔfile o sugu la o dɛmɛ bɛ an yɛrɛ bolo. Ibrahim Kulubali ale tɛmɛnen kɔ espagnol dɔw bɛ yan nɔ olu nalen don u bɛ détection na n'a tɔgɔ ye Hector an ye Hector fana ɲininka hakilina na ale fana fɛn min fɔra an ka jɔ ko la. Me sorprende gratamente la calidad de trabajo y de estos chicos que hay en Mali. Vengo a verles precisamente porque de aquí han salido grandes jugadores que están haciendo su camino en España y tengo mucho cariño y aprecio por Mali y por eso vengo aquí. Kale munu baseti la ko vraiment ka ale to le la ko parce que ale kun ta do ko baseti développer le Mali la fo ka se ni niveau ma quoi que demseni wero bale bolo munu ga évoluer Mali la malien joueur ou le mo ga évoluer Espagne et Mali ka dale o de la ale na Mali la kana demseni opportunité do di demseni ma calidad y que pueden ir a nuestro baloncesto y que por supuesto pueden conseguir grandes cosas. Kale be natana ga experience de follow akata mogo la kunu ma fo mogo munu ma fo Mali be tanto Mali be tale fana be ta kata nya pale ni Mali ko la ani ka joueur nana ma uta kata nu munu be se ga ale be se ga munu présenter Espagne munu be se ga jouer Espagne basket la kata ni joueur ou kata jouer Espagne basket la. Hector kɔfɛ an ka international dɔ bɛ yen nɔ ale yɛrɛ chance sɔrɔ nin kan kelen fɛ ka taga Espagne n'a bɛ balontan na Espagne bi an y'ale ɲininka a fana tɔgɔ ye Mama S a ka carrière tagabolo bɛ cogo di kan ni ladilikan min b'a bolo a fana fɛn min sɔrɔ ka fɔ an ka jɛ ko la. Ne bɛ jouer Espoir Gran Canaria équipe dɔ de don a bɛ Ligue 1 na j'ai évolué là-bas ne ye Elier Meneuse vraiment an ka niveau an tun bɛ min nɔfɛ an y'o sɔrɔ être champion d'Espagne. An ka objectif yɛrɛ kun ye ne yɛrɛ ka objectif kun ye de ani jɔyɔrɔ ye ne équipe la vraiment ne ka se ka dɛmɛ dɔ la don équipe kun wa a kɛra cogo cogo an bɛɛ de ye équipe an bɛɛ de bɛ jouer ɲɔgɔn fɛ mais ne ka nafa ye ka équipe dɛmɛ de o ye ne ka nafa fɔlɔ ye. Ne équipe nationale cɛ vraiment foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ bonya ni karama kɔ u ye wele n nana jouer Mali la mais bon ne ka weleli tɔw kɔnɔ n'u ye wele siɲɛ wɛrɛ n bɛna jouer avec plaisir. Ne ka laɲini ka jouer NBA la o de ne ka laɲini fɔlɔ ye ka baara kɛ ka kɛ professionnel dans le plan basket dans le cadre du basket être professionnel et avoir ce que je veux c'est ça. Kalan jɔyɔrɔba de bɛ basket la parce que basket bɛ ban basket i bɛ se ka bana mɔgɔ ka laɲini tɛ i bɛ se ka bana dɔw i bɛ blessé a bɛ fɔ i tɛ se ka basket jouer bilen ni kalan tɛ yen i ma foyi de k'i ka diɲɛlatigɛ la faut qu'on étudie an ka kalan an ka sɔn kalan ma c'est très important. Et puis kalan tɛ basket tiɲɛ ne bolo u fila bɛɛ de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye parce que hadamaden i kɛra cogo cogo fo fɛn dɔ de ka kɛ kunkolo la i bɛ basket kɛ cogo cogo idée de bɛ na i la n bɛ nin idée kɛ terrain kɔnɔ n'o t'i la c'est pas facile. Ladilikan min bɛ ne bolo an ka continuer ka baara kɛ foyi tɛ baara in bɔ an ka sɔn baara ma basket ça fait mal wagati min na i b'a entraînement kɛ i yɛrɛ b'a fɔ tiɲɛ n ɲa bɛ ka n dimi mais o kɔfɛ i yɛrɛ b'a tɔnɔ ye i b'a fɔ ne yɛrɛ kɛra cogo min na ɲinan ne trophée caman sɔrɔ Ala ni o sababu.
Kan kɔnɔna na détection na ye denmisɛnnin fitinin dɔ ye denmisɛnnin mun n'a si bɛ san 10 ɲɔgɔnna la a yɛrɛ ye basket daminɛ k'a tɛ tɛmɛ 1 an kan denmisɛnnin n'a tɔgɔ ye Sadio Ndiaye an y'a ye maintenant il a 2 mètres alors que san 10 de don Sadio an y'a ɲininka hakilina na a fɛnɛ fɛn min sɔrɔ ka fɔ an ka jɛkulu la. Oui, ça va. Tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Sadio Ndiaye. Sadio Ndiaye i bɛ san joli la? Ne ye 10 ans de la. I donna basket la a mɛnna? Ayi bon ne ma don a mɛnna ten kosɛbɛ. A yɛrɛ ye année kan ka dafa ɲina. Ɲina i bɛ équipe jumɛn na? N bɛ APDS de la. APDS la. Aw bɛ kan na bi sélectionnera e yɛrɛ nisɔndiya jumɛn b'i la? Non ne nisɔndiyalen de don. Basketkɛla jɔn ka di e yɛrɛ ye? Yanis Antetokounmpo n yɛrɛ ka idole yɛrɛ don. Ah n'est-ce pas? An dalen dɔ la don n'a nataw la Mali bɛ se k'a jigi da i kan. Ni Ala sɔnna ma a ye jɛ ka dugawu kɛ an ye halisa. Merci beaucoup. I n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na baara daminɛ don kan ni an b'a dɔn don n'a nataw kɔnɔ nin bɛna kɛ sababu ye ka se ka denmisɛnnin caman u bɛ bɔ yan nɔ ka taga u ka talanw lajɛ extérieur la an bɛ foli d'aw ma aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ni Ala ma baasi kɛ.